foli ani tanu an b'a kɛrɛnkɛrɛn nin waati in na ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma mali kɔnɔ mali kɔ ka farafinna farajɛ la a ka ja diɲɛ seleke naani kelen-kelen bɛɛ lajɛlen maliden mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ an b'a fo dante fɔli min na ka ladɔnniya k'a fɔ ko nin a ka bamanankan kunnafoniya a waatiw selen ye kɛrɛnkɛrɛn ma ka bɛn ni bi alamisadonyaba in yɛrɛ min bɛ tali kɛ awirikalo tile 2 san 2026 an b'o kɔnɔ an b'a fɔ ye ko aw ka bisimila ko nin aw ka kunnafoni waati nin ye o selen bamanankan na kunnafoni a n'a dalilu tiɲɛ ale ni ala ɲɛsiran o sanfɛ o la kunnafoni bakuruba an b'olu di aw ma nin waati in na an b'a ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ trafic de drogue dɔw kɔni tɛgɛ kɛra olu la nin waati min n'a fɔ bi kalo 2 tɛmɛlen kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛn ma i ka dɔn k'a fɔ gawo ka taa se burɛm banba tɔmɔkitu o kunnafoni an bɛna olu di aw ma ladira kɔnɔ o waati kelen na an b'a ladɔnniya k'a fɔ san 2025 i ka dɔn k'a fɔ o ko kɔni kuncɛra hɛrɛw la kɛrɛnkɛrɛn ma ka ɲɛsin dunga fa ale ni ka dɔn k'a fɔ tɔni minnu n'o sɔrɔla sɛnɛkɛlaw bolo o kibaruya an bɛna olu di aw ma o waati kelen na an b'a ladɔnniya k'a fɔ armée mali ale ye wulikajɔba dɔ sabati segu mara kɔnɔ ka bɛn ni kunun ye awirikalo tile fɔlɔ ka bunteli siri bamaci jagulu tigilamɔgɔ ni ala sɔnna o kunnafoni an bɛna olu di aw ma ladira kɔnɔ ni ne ye kunnafoni bakuruba an bɛna don minnu dogodogo ɲɔgɔn na k'o walawala aw ye ladira kɔnɔ an b'a fɔ ye k'aw ka bisimila ko nin bamanankan kunnafoni nin y'a waatiw selen kunnafoni a n'a dalilu tiɲɛ ale ni ala ɲɛsiran o sanfɛ kunnafoni labɛnna ɲɛmaayaso fɛ a bɛ ka lase aw ma nin waati in na a ye aw bisimila i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogo min na bakuruba kɔnɔna na an bɛ waati min na fɔ bi armée mali ale ye wulikajɔba dɔ sabati kɛrɛnkɛrɛn ma kunun ka ɲɛsin jatigɛwale tigilamɔgɔw ma minnu bɛ ka wulikajɔ sabati mali kɔrɔn n'a tilebi bɛɛ lajɛlen na an bɛ waati min na fɔ bi ka se ka wuli ka yeelenw ka o faga cogo min na an bɛ don min na fɔ bi mali armée o wulikajɔ sabati o de hukumu kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ kilomɛtiri 20 bɔyanko i ka dɔn k'a fɔ marakala tilebiyan fan fɛ armée kɔni wulikajɔ sabati o yɔrɔ kɔnɔna na o de hukumu kelen kɔnɔ sa a yirana k'a fɔ an bɛ don min na fɔ bi bamaciw ka kanba dɔ tun bɛ yen nɔ kan min n'u bɛ taa u ka entraînement o kɔnɔna na waati min na fɔ bi n'o ye kɛlɛdegew ale ni baaramisɛnnin caman wɛrɛ ani u ka janjugu minnu u b'a da manifinw ye ka se ka taa o janjugu baaraw ka taa olu sabati ye an bɛ don min na fɔ bi u ye wulikajɔ de sabati o de hukumu kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ armée kɔni tora mɔmɔni yaalaw la bi kɛrɛnkɛrɛn ma an ka sanfɛ kɛlɛkɛden caman minnu bɛ yen nɔ n'olu ka wulikajɔ bɛnnen ka se ka sanfɛ pankurun yaala cogo min na kɛrɛnkɛrɛn ma ka mɔmɔni walew sigi jamana fan bɛɛ lajɛlen na min bɛ kɛ sababu ye sa jugu dogolen kɔrɔn fɛ ni tilebe fɛ jugu mana bɔ sira o sira fɛ u kɛlɛ kɛ fɛn ma to ka se ka olu neutraliser cogo min na o de hukumu kɔnɔ olu ka wulikajɔ kɔnɔna na kunun sa o tora yaala yaala la sanfɛ i ka dɔn k'a fɔ u taara ka taa bɔ base ba dɔ kɔni kan an bɛ waati min na fɔ bi o base kɔni kɔnɔna na sa i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ bamaci wale tigilamɔgɔw o bɛ kɛlɛ dege cogo min na ani kɛlɛkɛminɛ minnu b'u bolo dɛmɛbaa minnu fana bɛ yen nɔ n'olu bɛ ka u dɛmɛ ni minɛnw ye tajiw ka fara fɛn wɛrɛ caman kan ani fana u kan ka se ka baara jugu minnu kɛ ka ɲɛsin mali armée ma ka dɔn k'a fɔ baara bɛɛ lajɛlen kun bɛ ka dege o de hukumu kɔnɔ chef d'état-major a ko k'a bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka sanfɛ kɛlɛkɛcɛw la olu kɔni nana ka na wulikajɔ sabati ka gosili wale 2 kɛ ka ɲɛsin ninnu kɔni ma o gosili fɔlɔ kɔni i ka dɔn k'a fɔ o kɛra sababu ye sa i ka dɔn k'a fɔ bamaci maa caman a ka ca maa 50 bɔɲɔngo minnu ni nana ka na to i ka dɔn k'a fɔ nin wulikajɔ in na o hukumu kelen kɔnɔ sa i ka dɔn k'a fɔ u kan ka fɛɛrɛw tigɛ ka taa yɔrɔ minnu kɔnɔna na sa u y'u da kunbɛn o fana na filanan min fana kɛra u nana ka na gosili kɛ ka ɲɛsin u ma o fana na maa caman wɛrɛ fana u nana ka na to a la o de hukumu kɔnɔ u nana ka na ninnu ka taji kofɔlenw wo u ka moto ka taa se u ka kɛlɛkɛminɛn caman ma ka dɔn k'a fɔ armée kɔni nana ka na dangari kɛ o bɛɛ lajɛlen na ka taa se maa 50 kɔ bɔyanko ka se ka olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ka u bɔ baara la an bɛ don min na fɔ bi armée wulikajɔ min sabati kɛrɛnkɛrɛn ma ka ɲɛsin nin jugu minnu bɛ jatigɛwale baaraw la ka ɲɛsin mali jamana kɔnɔ o de hukumu kɔnɔ u k'u bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ n bɛ waati min na fɔ bi armée bɛ wulikajɔ min na a kun tɛ dɔwɛrɛ fɛn b'a to jamana yɛrɛ bɛ se ka lakana cogo min na kɛrɛnkɛrɛn ma u kalekan ye jamanaden ka se ka yaala jamana fan bɛɛ lajɛlen na don ka bɔ baara olu ka se ka nɔgɔya cogo min na ni maa o maa kɛra sababu k'i b'o ko bali i ka dɔn k'a fɔ armée bɛ i ni diɲɛ fara an bɛ don min na fɔ bi armée ye baaraba min ka o sabati ka ɲɛsin jamanadenw ma an bɛ armée fo a ka nin wulikajɔ in na an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ n'an tora o kunnafoni kelen kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ka bɛn ni kunun ye awirikalo tile fɔlɔ san 2026 taji camanba o de donna mali jamana kɔnɔ min bɛ taa ka taa i jɔ essence gasoil i ka dɔn k'a fɔ ani gazi fiole ninnu bɛɛ lajɛlen donna mali jamana kɔnɔ an bɛ don min na fɔ bi nin waati in na a bɛɛ lajɛlen kɔni stocké len don o de hukumu kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ approvisionnement olu baaraw bɛna sigi sen kan sɔɔni dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛna taji sɔrɔ a sɔrɔ cogo la i n'a fɔ a laɲininen cogo min na bawo ka d'a kan jamana ɲɛmaaw kalikan de don jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka boli ka taa i sago ma yɔrɔ la cogo min na o baaraw de hukumu kɔnɔ i ka dɔn finitigilakaw kɛlen don k'u ni di su ani tile ka se ka fara an ka i ka dɔn mobiliba bolilaw kan minnu yɛrɛ ka baara bɛnnen don i ka dɔn k'a fɔ citerne boliw ma
fɛn ta taji o bɛ se ka na Mali jamana kɔnɔ cogo min na maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taji sɔrɔ nimisi wasa kɔnɔ cogo bɛɛ lajɛlen ka se ka boli cogo min na o hukumu kelen kɔnɔ ko b'a ladɔnniya bɛɛ lajɛlen na maa minnu bɛ yen nɔ k'u bɛ ka panique créer jagoya la k'a fɔ k'u bɛ taa aran fu créer ka dɔn k'a fɔ k'a baaraw bɛɛ lajɛlen a ka se ka jɔ sira kan cogo min na an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ o kunnafoni o bɛ an yamaruya an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ Kita kaw fɛ yen nɔ Kita i ka dɔn k'a fɔ section criminelle de Kita olu ye wuli ka jɔ sabati kɛrɛnkɛrɛn ma ka ɲɛsin Burulayi Kulubali ale min ka baara bɛnnen don maa fa n'a a y'o kɛ an bɛ don min na fɔ bi a ye maa caman kɔni a y'o kɔni bɔnɛ ani na n'o bɛ t'i jɔ maa duuru bɔyanko a y'olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔnɛ u ni na du kelen kɔnɔ o hukumu kelen kɔni i ka dɔn k'a fɔ nin kiiriw kɔnɔna ka na tigɛ i ka dɔn k'a fɔ Kita chambre criminelle kɔni fɛ o hukumu kelen kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ u y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na fɔ bi kiiriw baaraw nana daminɛ marisi kalo tile 30 la ka na a kun cɛ i ka dɔn k'a fɔ i ka dɔn avril kalo o tile 2 la an bɛ don min na fɔ bi o de hukumu kɔnɔ u ye laseli minnu kɛ u y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na fɔ bi n'i y'a ta ka jateminɛ maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ ko u sen nana ka na y'a la kuru kɔni a y'a yira k'a fɔ ko tile 5 baara u nana ka na o de sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnma nin baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na o hukumu kelen kɔnɔ sa u y'a yira k'a fɔ complice minnu farala Burulayi kɔni kan ka se ka nin baaraw kɛ i n'a fɔ waati min na a ye fagali walew kɛ maa min taara ka taa dumuni di a ma kungo kɔnɔ o kɔni ɲangina san 5 kaso o waati kelen na maa min fana y'a dɛmɛ ka se ka nin baaraw kɛ n'o sen nana ka na ye fagali walew la o fana ɲangina san 5 kaso la an bɛ don min na fɔ bi Burulayi yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ ale min yɛrɛ ye maa falen ye ka dɔn k'a fɔ ale kɔni an bɛ waati min na fɔ bi ale bilala k'a fɔ ko peine de mort o de kan ka kɛ ka ɲɛsin a ma hali n'a fɔli ma nɔgɔ an bɛ don min na fɔ bi i ka dɔn k'a fɔ a ka kiiriw tigɛla k'o jaabi ko o de ye peine de mort o tɛ dɔwɛrɛ ye Burulayi kan ka se ka jɔ de k'a faga cogo min na an bɛ don min na fɔ bi o de kɔni ɲangini o taara ka da Burulayi kan an bɛ don min na fɔ bi o la an b'a fɔ ko cour ma ko baaraw ɲɛna hali sisan ala ka dɔ fara Mali kiiriw o bɛ kan ka kɛ cogo min na ala ka dɔ fara a baaraw yelen kan hali sisan maa jugu minnu bɛ yen nɔ k'u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka maanifinw bɔnɛ u ni na walima ka ben maanifinw kan k'u ka ɲɛnamayaw ka dankari k'a la u ka kiiriw kan ka se ka tigɛ cogo min na o baaraw u bɛ ka continuer min na an b'a fɔ ko halisa ko ala ka dɔ fara nin baaraw kan kuru ala ka se ni i ɲuman ye i ka baaraw la jamanaden bɛɛ lajɛlen b'i kɔ i ka nin wuli ka jɔ la hali sisan Mali justice an ka se ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin u ma maa minnu bɛ yen n'u ka waleya bɛnnen don waleya cɛjugu ma an k'o kofɔ joona fɛn min b'a to u ka minɛ ka bila bɔgɔjɛninen kan kiiri kan ka kɛ u kan cogo min na o kiiriw ka se ka tigɛ o tigɛ cogo la an ye kunnafoni min sɔrɔ n'an tora kunnafoni kɔnɔ an bɛ taa Burukinakaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnma n'an taara Burukina i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn bagan 1600 bɔyanko olu kɔni an bɛ don min na fɔ bi olu minɛna kɛrɛnkɛrɛnma Burukina i ka dɔn k'a fɔ komi polisi municipal kɔni fɛ Wagadugu fɛ u ka faaba la o hukumu kelen kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ sariya min kɔni nana ka na bɔ n'o o bɛ tali kɛ loi numéro 022-2005 AN o kɔni y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ baganw ka yaala yaala dugu kɔnɔ ani ka taa i ka dɔn k'a fɔ kunfɛ yaala la ka don mɔgɔninfin fɛ yen ka taa tiɲɛni kɔni kɛ ko baara bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka se ka ɲɔngiri cogo min na o kɛra sababu ye sa u ye nin wuli ka jɔ sabati ka se ka nin baganw kɔni ka o minɛ an bɛ don min na fɔ bi fɛn b'a to ka se ka u bila i ka dɔn k'a fɔ fourrière kɔnɔ a tigiw kan ka na amani min sara o amani bɛ bin o kan u b'o sara ka se k'u ka baganw labɔ ka taa n'a ye o bɛ kɛ kangarimada ye ka ɲɛsin i ka dɔn k'a fɔ maa wɛrɛ minnu bɛ yen k'u ma sɔrɔ nin ko in na an ye kunnafoni min sɔrɔ Nizeriyakaw fɛ yen nɔ sa maa dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni ale tɔgɔ ye Kamalidin Abbas ka dɔn k'a fɔ ale kɔni tɛgɛ kɛra a la an bɛ waati min na fɔ bi muso dɔ fɛ yen nɔ ka d'a kan a tun bɛ ka musofini de don a yɛrɛ la an bɛ don min na fɔ bi ka se ka taa i ka dɔn k'a fɔ mɔgɔw fɛ yen nɔ i ka dɔn a taara ka taa minɛ a terimuso fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnma fo o fa ka du kɔnɔ an bɛ waati min na fɔ bi bawo ka d'a kan a yɛrɛ k'a fɔ k'a terimuso la a ye musofiniw don a yɛrɛ la ka na o de hukumu kɔnɔ sa tɛgɛ kɛlɛya la sa i ka dɔn finiw kɔni nana ka na bɔ a la k'a lajɛ waati min na n nana dɔn k'a fɔ ni m'a kofɔlen nin ye cɛ de ye wa i ka dɔn k'a fɔ nin phénomène de carinen don jamana in kɔnɔ an bɛ don min na fɔ bi maa minnu bɛ wuli ka jɔ sabati sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na ka dɔn k'a fɔ ka musofini don u yɛrɛ la n'u mago bɛ denmusow la ka se ka taa don u kan fo u ka chambre kɔnɔ bawo ka d'a kan u bɛ tɛmɛ falama ni balama minnu na olu t'a dɔn k'a fɔ ko cɛ don wali muso don bawo ka d'a kan u bɛ musofini minnu don ka se ka don u denmusow nɔfɛ chambre kɔnɔna na u mago bɛ waleya cɛjugu min na u bɛ se ka taa o kɛ n'u tilala o waleya jugu la u bɛ tila k'o musofini kelen don ka bɔ u yɛrɛ la ka na tɛmɛ i sigilen i ka so i kunbirili i t'a dɔn k'a fɔ ko yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn i bali min na i bɛna sɔrɔ i denmuso ye garisigɛ sɔrɔ walima i denmuso i fɛ k'a ka ɲi o bɛna sɔrɔ k'a fɔ ko maa jugu donna a kunna n'o ye kamalenbɔ ye ka se ka tiɲɛni kɛ i denmuso kunna cogo min na o la furu don a ta kɛ ta ka foyi ye aw ma n'a kɛra lagosi an bɛ waati min na fɔ bi tɛgɛgɛla ni maa kofɔlen kɔni na k'a bila bɔgɔ jenini kan an b'a fɔ ko hali sisan ko bravo k'u ka caman wɛrɛ minɛ nin na fɛn ma to ni waleya cɛjugu olu ka se ka dan n'a ye maaya denmuso nɔfɛ ko i ka dɔn k'a fɔ muso fini de b'a la a y'a sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ ni muso don bawo ka d'a kan n'a ma ɲɛ ni denmuso nɔfɛ a y'u bɔ ka na kɛnɛma ko na sigi ka baro kɛ n'a ma ɲɛ k'a sera sanburu kɔnɔ donni ma a y'a baara a y'a dan sira kan an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ n'an tora kunnafoni kɔnɔ kilomɛtiri 122 bɔyanko Bamako kɛrɛnkɛrɛnma ani Bamako ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ tali kɛ Salamane an bɛ waati min na fɔ bi
ekɔlidenw kɔni bɛ ka kalan bila koyi ka d'a kan ko i ka dɔ damakɔrɔ dɔ nana ka na u ka marabolo kɔnɔ n'o ye salamani ye o kɛra sababu ye sa kalandenw kɔni bɛɛ lajɛlen ye kalan kɔni bila ka taa o firi o damanda in kɔni o la an bɛ waati min na fɔ bi o de hukumu kɔnɔ i ka dɔn ka fɔ fɛn min b'a to jeunesse ka ɲɛtaa yɛrɛ bɛ min na n'o ye kalan ye u ka siniɲɛsigi baaraw bɛ se ka sabati cogo min na o de bɛ bɔ kalanw na n'o ye mara kɛcogo ɲuman ye n'an waati min na fɔ bi nin jeunesse bɛɛ lajɛlen n'o ye salamani dugu jeunesse ye u bɛɛ lajɛlen ye baara bila ani bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 122 bɔɲɔgɔn ka taa u yɛrɛ sɔrɔ damandingɛ kɔnɔ an bɛ don min na fɔ bi k'a yira k'a fɔ ko olu bɛ taa ka taa garizɛgɛ ɲini na o garizɛgɛ ɲini kɔni bɛ kɛ sababu ye sa i ka dɔn k'a fɔ ka se ka dangɛrɛkɛ maa caman ka kalan na n'i ka kalan dun tiɲɛna siniɲɛsigi i kan ka se ka fɛn min kɛ i ka badabada baaraw olu kan ka se ka sabati cogo min u bɛ k'o bila ka boli ka taa tile kelen sɔrɔni walima dɔgɔkun kelen sɔrɔni nɔfɛ an bɛ waati min na fɔ bi o bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin i ka dɔn k'a fɔ salamani kalanko ma nka an bɛ min ɲɛfɔ mali autorités ye ka wuli joona ka fɛɛrɛ tigɛ nin ko in na fɛn b'a to fo ka se ka sira dan na mɔgɔw ka se ka segin ka na kalan sɔrɔ cogo min na kalan ɲuman o bɛ se ka sabati cogo min na an bɛ don min na fɔ bi fɛn b'a to jeunesse yɛrɛ bɛ se k'a ka siniɲɛsigi ɲuman k'o dilan yɛrɛ ye an bɛ waati min na fɔ bi n'an taara i ka dɔn k'a fɔ Tchad ani Nizeriya ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu kelen kɔni i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Tchad jamanakuntigi n'o bɛ tali kɛ Marcel Mahamane Idriss Itno i ka dɔn k'a fɔ ale kɔni wuli ka jɔ sabati i ka dɔn k'a fɔ k'a yɛrɛ sɔrɔ Abuja bi kɛrɛnkɛrɛnma min bɛ tali kɛ Abuja jamanakuntigi n'o o ye Bola Ahmed Tinubu ale kɔni y'a wele an bɛ waati min na fɔ bi n'o a y'a caga ɲɔgɔn jamana ɲɔgɔn ye o hukumu kelen kɔnɔ a ka pankuru kɔni o jiginna i ka dɔn k'a fɔ kuma bɛna taa kɛ min kan o de ye ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn k'a fɔ u kan ka se ka baara ɲɔgɔnya min ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma sini ma sinikɛnɛ ma jamanaw yɛrɛ ka ɲɛtaa ko bɛ se ka sabati cogo min na i ka dɔn k'a fɔ nin waati kelen kɔni na a bisimila la i ka dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ Nizeriya jamanakuntigi kɔni fɛ ale kɔni nana ka na fɛn min ye Itno denkɛ a nana ka na o bisimila n'o ye Mamadu Idrisi o hukumu kelen kɔnɔ u nana ka na yɛrɛ k'a fɔ u ka nin ɲɔgɔn ye a bɛna boli u ka baarakɛɲɔgɔn min n'u kan ka sabati jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ o baaraw de bɛna ka sababu ye sa u bɛna o kumaw don u ni ɲɔgɔn cɛ fɛn b'a to sini ma sinikɛnɛ ma ɲɛda kura minnu kan ka se ka di jamana fila ka baara kɛ ɲɔgɔn ma o ko bɛna sigi sen kan an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ Donald Trump ale ye kunnafoniw lase a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko yalima an tɛ ko in an ka dansira la ten bawo ka d'a kan a sera ten Ukraine ale ka segin ka na i ka dɔn k'a fɔ ka bɛnkan kɔni ka yanni a ka tila ka kɛ nimisa ye an bɛ waati min na fɔ bi o de hukumu kɔnɔ a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛba min bɛ yen nɔ a kɛlɛ kɔni ka se ka ban cogo min na bawo ka d'a kan i ka dɔn Donald Trump ale ye Ukraine kɔni a y'o invité u kana bɛn kumaw la bɛn ka se ka sabati jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ fɛn b'a to ni kɛlɛ ban a ka se ka kɛ cogo min na bawo ka d'a kan nin kɛlɛ a bɛ ka dankari kɛ jamana fila bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ la siniɲɛsigi ni ɲɛda kura minnu kan ka se ka di jamana ma sinikɛnɛ ma o ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka don galama na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko wuli ka jɔ bɛ sen na fɛɛrɛ ka tigɛ a ko ka se ka dan sira kan n'i y'a ta ka jateminɛ Donald Trump yɛrɛ ale da bɛ mugu bɔ a bɛ ɲɛɲɛ bɔ a bɛ n'a fɔ ɲɔsumasi i ka dɔn k'a fɔ a bɛ kuma dɔ fɔ bi sini a bɛ tila ka taa kuma wɛrɛ fɔ o kɛlen sababu ye maa se tɛ ka se ka Donald Trump yɛrɛ ta fɔ na waati min na fɔ bi a bɔra ka nin kuma min fɔ an bɛ se ka sigi a kan ko sini ma sinikɛnɛ ma a bɛ tila ka na kuma wɛrɛ fɔ min fana bɛ dankari kɛ nin fana na n'o o y'a yɛrɛ ka kumakan sɔsɔlen an bɛ waati min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ n'an taara Kayikaw fɛ yen nɔ an bɛ waati min na fɔ bi Kayi sugu kɔni o nana ka na jeni n'o o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ bozo dankan kɔni na o kɛra sababu ye maa saba bɔɲɔgɔn olu ni kɔni tora a ko la o hukumu kelen kɔnɔ olu ka jɛnajɛ baaraw kɔni u nana ka na sigi sen kan an bɛ waati min na fɔ bi maa minnu tora la i ka dɔn k'a fɔ muso dɔ ale ni a den fila olu kɔni tora a la kelen cɛmanni kelen o ye musomanni an bɛ waati min na fɔ bi olu kɔni nana ka na to bozo dankan sugu jeni na o kɛra sababu ye sa i ka dɔn k'a fɔ Kayika bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya kɔni ka o yɛrɛ an bɛ waati min na fɔ bi jɛnajɛ baaraw yɛrɛ o sigira sen kan bi Kayi marabolo kɔnɔ an bɛ dugawu dɔn kɛ ala ka hinɛ taabaw la ka yafa k'u ma an bɛ taa jɛ mun na ala ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen nin tasuma mɛnɛ min fana kɛra an b'a ladeli yarabi tiɲɛni donna commerçant minnu kunna ni commerçante minnu kunna ala k'a kɔ falen hɛrɛ la ala ka na ni basigi jamana in kɔnɔ sugu jeni baara minnu bɛ ka sigi sen kan yarabi yarama ala ka fosi a bɛɛ lajɛlen da na fɛn ma to jamana yɛrɛ bɛ se ka ɲɛda kura sɔrɔ cogo min na ani ɲɛtaa baaraw u bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ cogo min ala k'o sabati n'an tora kunnafoni kɔnɔ an bɛ waati min na fɔ bi i ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛn ma Ameriki ani Israel ni ɲɔgɔn cɛ gosiliba dɔ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛn ma ka ɲɛsin u ka kalanso dɔ ma n'o o bɛ tali kɛ Institut Pasteur de Turin o marabolo kɔnɔna na o hukumu kɛlen kɔnɔna na sa yɛrɛ ne k'a fɔ kɛnɛya kalanso baaraw olu bɛ sigi sen kan nin yɔrɔ kofɔlen na fɛn b'a to kɛnɛya bɛ se ka sabati cogo min na kɛnɛya baaraw hukumu kɔnɔna la sa i ka dɔn k'a fɔ ni kalanso baaraw o kɔni nana ka na jɔ an bɛ don min na fɔ bi nin yɔrɔ kɔni nana ka na gosi ka kɛ sababu ye sa i ka dɔn k'a fɔ kɛnɛya kalanden minnu bɛ yen nɔ n'olu kan ka se ka kalan sɔrɔ o baara bɛɛ lajɛlen kɔni nana ka na ɲɔngiri an bɛ waati min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ général de brigade Issa Ousmane Coulibaly ale min ye ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation nin waati in na ale kɔni nomina ka kɛ porte-parole gouvernement tɔgɔ la a kɛra gouvernement ka kuma lasela ye an bɛ waati min na fɔ bi an b'a fɔ ko bon mission au général o waati kelen na an bɛ to Mali kunnafoni kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛn ma Sénat olu ye wulikajɔ sabati i ka dɔn k'a fɔ ka bɛn n'u ka sigi 16nan n'o bɛ tali kɛ comité exécutif national d'agriculture n'o ye Sénat ye olu ka wulikajɔ kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko san 2000 ale ni
muga ani duru ye bila min sɔrɔ o kɔnɔna na n'u ye production ba minnu y'o kɛ ka dɔn k'a fɔ o kɛra sababu ye sa u nana ka na dɔ fara u ka chiffre d'affaires kɔni kan kɛrɛnkɛrɛnma ministre kɔni ye minnu baaraw sigi sen kan o de hukumu kelen kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ n'i y'a ta ka jateminɛ fɛn bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ da dumuniw na n'o bɛ tala ka an ka céréales la u ye min kɔni sɔrɔ tɔni na o bɛ taa ka t'i jɔ tɔni 11 ɲɔgɔn fɛn buruburu 4 ɲɔgɔnna miliyɔn ka dɔn k'a fɔ u nana ka na o de sɔrɔ o hukumu kelen kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ kɔɔri la sa o de bɛ taa ka taa i jɔ fɛn bɛ tɔli kɛ tɔni 430 ani sabanan ɲɔgɔn fɛn 700 bɔyanko u nana ka na o sɔrɔ jɛgɛ la sa i ka dɔn k'a fɔ a bɛ taa ka t'i jɔ tɔni 1222 ani tɔni 600 ani tɔni 71 bɔyanko sogo la sa o de ye tɔni 1057 ani tɔni 700 ni tɔni 70 ani tɔni 5 bɔyanko u nana ka na o de sɔrɔ o hukumu kelen kɔnɔ sa i ka dɔn k'a fɔ minisiri ale ye laseliw kɔni kɛ an bɛ don min na fɔ bi ko san 2025 ko bɛna bonya n'a bɛɛ lajɛlen ye ka da kan nafolo kasabi min n'u nana ka na bila bolo kɔrɔ o cayala kosɛbɛ o y'a yira k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ sefa wari miliyari 164 ɲɔgɔn fɛn 4 bɔyanko u nana ka na o de bila min bɛ kɛ sababu ye sa i ka dɔn k'a fɔ miliyari 12 bɔyanko tɔni na o de nana ka na fara ko bɛɛ lajɛlen kɔni kan céréales olu kan ka se ka taa o la cogo miliyɔn 12 bɔyanko o kan ka se ka to o la o hukumu kelen kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ an ka ji tigɛ o bɛ se ka segin an ma cogo min na ani ka taa se an ka dun ka fa ani an ka transport ko bɛɛ lajɛlen ko bɛ se ka segin an ma cogo min na o de hukumu kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ jamanakuntigi n'o bɛ tali kɛ général d'armée Assimi Goïta ale nana ka na folikan kɛ ka ɲɛsin ninnu ma kɔfɛlu ma u ye wulikajɔ min sabati ani kɛrɛnkɛrɛnma faamaw yɛrɛ farikolo kan cogo min na ka se ka lakana baara olu sabati u nana ka na u da don o la premier ministre ale y'a foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnma an ka finitigilakaw minnu ye ninnu ma kɔfɛlenw dɛmɛ u ka sɛnɛw mɔniw bagan maraw ani ka taa se ka dɔn k'a fɔ jago bɛɛ lajɛlen ma ka se ka foli kɛ ka ɲɛsin u ma ko hali sisan ko jamana bɛ u kɔ Mali kura en avance Mali kura développement o hukumu kelen kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ n'an taara trafic ko kɔnɔna na sisan i ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnma n'i y'a ta ka jateminɛ an ka jamana kɔrɔnfan na a ka ca kalo caman ye o hukumu kelen kɔnɔ a baaraw kɔni jɔra an bɛ waati min na fɔ bi n'o ye trafic minnu bɛ ka don yuruguyurugu walew la maa minnu bɛ ka yuruguyurugu wale ta ka ɲɛsin an ma o hukumu kelen kɔnɔ n'i y'a ta ka jateminɛ an ka sira minnu bɛ yen nɔ ko gɛlɛya tun b'a la min bɛ tali kɛ Gawo Buram Bamba ani Tɔnbukutu kɛrɛnkɛrɛnma ka taa fo Muritani dancɛbɔ la o hukumu kelen kɔnɔ jamana kɔni y'a yira k'a fɔ u ye wulikajɔ sabati i ka dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ ninnu ka se k'u bɛɛ lajɛlen kɔni ka u lakana jamanadenw fana bɛ se ka taa hakilisigi kɔnɔ cogo min na ka segin hakilisigi kɔnɔ baaraw bɛ se ka kɛ bonya ni karama kɔnɔ cogo min n'u nana ka na o ko sigi sen kan fɛn ma to sini ma sinikɛnɛ ma jamanadenw degun ni gɛlɛya min bɛ u ka o degun n'o gɛlɛya o bɛɛ lajɛlen ka se ka wuli cogo min na nɔgɔya kɔnɔ an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ o kunnafoni n'Ala sɔnna o de bɛ danni kɛ doni an ye ka dɔn k'a fɔ an jɛmaaba jɛkulu fanfɛla la ne bɛ tali kɛ Mumuni Kulibali mori ani kalamun tigi ale min jigi jɔlen don jamanadenw jigi kɔrɔ fɛn ma to ka se ka moriya baaraw kɛ a ka nɛgɛjuru sira o de ye 73 10 05 06 73 10 05 06 Mumuni Kulibali nalen don ka na jɔ bɛɛ lajɛlen jigi kɔrɔ an b'a fɔ a ye ko nin bɛ dansigi an ka bi dɔnkibaru sɔrɔlen na ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ bamanankan kunnafoni na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni kura k'olu ta k'o di aw ma lajɛrɛ kɔnɔ ani ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn